bolo ko parce que ke ka famille ne dɛmɛ nga bara sɔrɔ ko ba to ko ne tɛ se ka fɛn kɛ jɛnatigɛ la ka sɔrɔ man saraw la hamina ngo min b'i la i b'a fɔ a la ka miseli turu a la cɛ b'a k'i ye kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ ne kun ye sarata de ma minɛ e ye n'i ye muso in furu n bɛ tasuma n b'a da i tɛgɛ kɔnɔ. Pack Shop, sponsor officiel de votre film. SK Couture 73 73 21 83. Kunafoni ka daukloka. Koyo de chunanka, walma dinguri de chunanka. Kana joro, ijigi ke Pack Shop ye. Femi boro de dagabano bazeon, kata fara vaxiuka. Akalale na kalabali, umanyina fana burumusi dagabano. Kata fara chaîne complet saki sabara alenanga varasele chenmanu parfum muso masiri o masiri ni seram Pack Shop fe ite foi jigiko bako jigoroni aseila anjabala be suguba kononana chez Asajavi negejuru sira 73 12 26 46 Pack Shop yaun jigifa. Fiancé Abdel san 5 kanu Abdel n'a somɔgɔw bɛ fɛ ka ne layɛlɛ yiri kan k'u b'a ju tigɛ ne bɛ Abdel a lasigi a sentigɛ 2 kan k'a yira a la ko diɲɛ tɛ to bolokoli ma a bɛ ne de ta soit min dira ma a b'o de bila soit ka ɲɛnamaya b'a kɔfɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ Abdala bɛna dɔ nɛnɛ nin bɛɛ la allo Abdel yɛrɛ a bɛ place o place la mun ne fa ka laɲini de y'a to n'a y'o place sɔrɔ a bɛ nin fɛn fɛn la diɲɛ kɔnɔ ne fa de y'a to a ye nin bɛɛ sɔrɔ mais Abdel tɛ n b'a sigi a sentigɛ 2 de kan a tant que ne fa ka wari bɛ ne fa bolo Abdel tɛ a bɛ sigi a sen fara 2 de kan k'a sigi a filanw b'a dɛmɛ kare kunna fo diɲɛ ka yɛlɛ a la de fɛn fɛn y'a ye cogo ɲuman na f'a bɛɛ ka tila ka dɛmɛ don a ma a tatɔ ye jinɔgɔ kɛ mɔgɔ minnu ka mobili la f'olu ka saraka d'a ma a tant que ne balolen bɛ dugukolo kɔ kan. Kɛra directeur des ressources humaines de i fa ka entreprise la. Ne de kun bɛ ne dafɛ e fɔlɔ kɔnɔ ne dafɛ donc o ɲana yɛrɛ de mais a bɛ fɛ k'i nominer ka tɛmɛ nin bɛɛ kan nin bɛɛ kɔfɛ. Ah bon? A y'a fɔ dɛ a y'a kuma fɔ n y'a ŋuɲuŋu na ni mama da mais n y'a mɛn o da a m'a fɔ n ye fɔlɔ dɛ. Ah o ye kibaruya duman ye ni baara de kɔni b'a to a bɛ poste di yan ka se sanfɛ ne bɛ nin baara in kɛ fo ka tɛmɛ a dan kan a yɛrɛ hakili tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan. Ko ten ne. Oui. O ɲana yɛrɛ de. Merci beaucoup chérie. An b'a kɛ cogo di? I bɛ tila ka passer so wa? Awɔ ne bɛ passer so. O sɔn ka diya n ye kosɛbɛ an ni ɲɔgɔn ye an bɛ baro caman k'o la. Inchallah. Bisous.
Ntini defense Samir la tourne. Ntena bedima. Nga Samir be jane. Ki kumoro tabe. Si. Ah. Ni tu kutirdi. Madibe ani nyomati. Abi chefini kala abi musufini kala. Aga fini de servi na tajamana de. Ta Fransi ta États-Unis ta Italie ta jamana de. Ni kala la création da. Avec faire comme quoi là. Et comme il est barakura damne et quand on te voit changer. Donc avec la fini bi changer on voit d'aller là oui. Madame. Merci. Takile le ya bayani. Ni boli da sami kibi. Ai lenevo. E mara ali completanza nini na nga Samir be jane. Wow. Ni ga ni kule leje. Ya ni ne ki ko ba. Ega tudu. Mon frère, essayez de bien. Oui. Ah, d'accord. Zenel. Wow. Il y a bien là. Non. Merde. Ayi fini ma ni bizir mata. Te mo bise kalanta. Ibunu ngala. Wow. La chérie parla ça. Et non, pas là. Yoro. Ama siga ton be sai c'est bon. Nian. Tiens, la vente ni era bore. No sama tan ni so de. Ai déjà ça. Merci. Mais c'est kalalla ça. Turu. Ini ni musique tabali. Awo. Wow. Chef fini para muso fini no ba be kana so ko mes. Tadi era fini be kana. Be. Ika mélanger avec tout là. So wero kana tanya bi fene. Oh, anto fogo bala biro kwa nai faga biro de. Ai mo ko fe era di ya. D'accord. Désormais ga fini be kana tu. Mutir bi. Jara na tout wallahi. Merci mamba. Boni côté vraiment ni kelen era doro en la. Ah ba. Iga jutti kan. Ni kelen ni jara. Merci beaucoup. Yes. On table bon tout. On va être dans un champ de singe là avec les familles. Oui. Attendez. Monsieur Touré. Oui. Merci, on est là, il est bien. Ah, merci. Ça va bon tout là. Il est là, D'accord. Merci.
Aha. Ok dia. Como chacha ju que era amena. Ne me fez a mera ju program da bebulu chugudi. Nous connaissons. Ni me ga mera ju bela retardé. Nous ge bara ko po yo benya na bo. Zainab. Abe hakilla. Wa commentate tuguni. Ang mera ju ere mana kere. Wa be songi ke DG, entreprise DG. Ne connaissons. Ah bon. D'accord. Aben kono nga. Mamuso baraba fena ko ma ko mata boy village la. Bon, neke ma ko programme ni weekend na. Nati ki ma bashi. Tu sais qui là ben. Ni weekend na meta boy même profiter ou là, mi présenter là. Abdel. Tagal kadini. Mais ni kursin kadiga maria jibine. Ni kese gata. D'accord, pas de problème. Je le mets à yam. Na kera tu vas me enseigner. Le programme est mis en train de nous faire. Inshallah. Tu kan inte jara det. Aha. Jara. Seguro bala. Ah, un téléphone ya. Atikera. Número é quando bojano. Antu ina sa. Koto enchogoli. Número é quando bete que doane no. Uchi. Kita tabaralari. Nana. Ah, Chena. Ba. Ah, Ablay. Any for massa. Iboro no. Iboro be. Nse. Jo e kunya na film menena de. Wallahi. Brava. E gara kamale ne de. Akora ba ala doni saw. Ur basi tawla no. Basi ko ita alhamdulillah. Ala kana basi kana. Ibe ano? Mea. Ibe ki mamso deme. Ah, du courage. Ale be to ka chimsani nunu ke. Vraiment. Ma, por bajitila. Basi foi ita alhamdulillah. Nse. Ablay. Akunkera famare. Wallahi ma kera. Nine kuma ewele ekuntenare. Ma bena ke. Kata duguba kono na jaye kateme burusu kono na ka imado o mainsa. Ha? Ma, wallahi nyana fim bare tumenena. Yoro. Mais ibaro duguba kono na bara soro ku ka gelen be dossier déposer ou be laidu tay bi siki kama kono finalement ate abouti foila. Ah yemu fo o ye chen. Parce que aga bara infene fleni no kera o fene ba on fene deme. Yoro de. Awo. Voilà. Wani bara ma soro ambi fen fitini mun ke ambolo fe o de fene be se ka chika na ya no sino o ye chen o ko ni parce que be dondoni mun soro ba ma koy o fene be on fene deme ya. Voilà. On fene tina o te ke ya fe ko parce que on be ya no kono ni kasika nunu ni fe nunu olu de fene be on nyana je. Ma konon kasika ngo e heredi. O fene eche ika kuma ye che mere. Ni sulla ga biliga konon manga me ani suman ya chiru ya sumale no chugo. Che na o eche. Ni warbe no wan mo ga to ga ni daya no. Bana o eche ali sala ga bara wiriwa. Amina ya rabbi. O fene be segen. Sira kujukuju amano ko. Amano. Aka gele doni. Kari ni sira ko. Amano ko. Ya fiteni. Burama. Shonta ikata jiwa kolana ikana di bengema. Bra. Afena kera kamale ni re. Akela kamale ni. Kurati tora ndema. Abe kolokolo tora ni dawa. Ma wari msani fe me portefeuille ko na ba beta. Ha? Model. O fena eche imene. Ame wari msani nunu mara olude kama. Abe ka chogoji. Ya kera kamale ni. Situ nabi demaka nakoni nunu labe. O kwani. Oya
Mana ke cogo cogo an bɛ fɛɛrɛ kɛ wa a fɛnɛ bɛna taa duguba kɔnɔ ni Ala sɔnna. Inshallah. Ablaye ni ay ne kun wele. Ma. Ne mi wele basi yɛrɛ la. Ala kana kɛ basi ye. Ne kun mago bɛ mɔden dɔ la. Mɔden dɔ bɛ n bolo. O ye ne balimakɛ mɔden. Ni ne yɛrɛ kun sera ka n mɔden n ɲɛna. Tiɲɛna o kun bɛ diya ne ye Ablaye. Ma o kumana Burama tɛ mɔden ye. Burama ye ne mɔden. Burama ye ne mɔden fo ka su ko ka dugu jɛ. Mais ne kun kan bɛ Ablaye yɛrɛ de fɛnɛ ma. A faamuna. Ma. Ne tun m'a ɲɛ f'i ye. Nka wari ada filenza. Buisa an ka mɔgɔ sɛbɛ kuma na wari ka di ye kojugu. Bura, na. Filɛ joli? Bi naani filɛ ne. Wa ni dɔrɔn de ka d'a ye. Ma ye mɔden tɛ, e cɛ tɛ ya? N cɛ don a bɛ n tɔɔrɔ kojugu. N y'a f'i ye cogo min na. N yɛrɛ tun bɛna na ni dɔ ye ka na a présenter la yan nɔ. Mais malheureusement a occupelen tun don ni week-end in na. A ma se ka na. Mais ni n taara ma ne bɛ n ka muso furu fɛn bɛɛ sigi sen kan. Ni Ala sɔnna ma a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ. Ablaye kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ. Ne kun ye sarata de ma minɛ e ye. Sarata bɛ burusi kɔnɔ yan nɔ. A bɛ ne ka ko bɛɛ lajɛlen dɔn. A bɛ se n'a don cogo la. Est-ce que Bamakɔkaw bɛ na se ka Bamakɔka den bɛ se ka na ne ladon i b'a fɔ o togoya? Ma, an bɛ don min na ko bi burusi kɔnɔ den ta ka taa n'a ye duguba kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ. Ne ye sarata ye cogo min na kɔni den ladamunen don. Nka ne bɛ ka min f'i ye ne fana ye n kan don o ma mɛnna dɛ. Ne fana dun ye sarata ma minɛ e ye a mɛnna. E bɛna sɔn k'a fɔ ko e bɛna ne jafa k'an sigi malo kɛnɛ kan. O fana ma ɲi dɛ. Ma. N t'i malo. N t'i sigi malo kɛnɛ kan. Mais ma ne ye n kan di min ma san joli joli o fana ko bɛna kɛ cogo di? Bon e ba mun fana ye ne fana ye. N'a fɔra ko ne fana ye sarata ma minɛ sarata bɛ ne bolo ya a mɛnna. Ale bɛ ne ladon cogo dɔn. Sarata kɔni diyara ne ye ne k'a ma minɛ i ye. Ne ye sarata ma minɛ i ye. Ma, minɛn dɔ da jɛngɛnna a kɔnɔ fɛn ma bɔn. O diyara n ye. E ye ne woloba de ye. O ye tiɲɛ. Fɛn min ka di i ye o ka di ne ye sufɛ o ka di ne ye sɔgɔma. San kɔni ni n seginna ka taa Bamakɔ. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin résoudre cogo min na. Dun y'i jilaja i k'a lajɛ dɛ. Ma ni n seginna n b'a lajɛ. Sarata ninnu fɛnɛ filɛ nin. N'a y'i ja a bɛ se ka taa waati kɛ i kɛrɛfɛ. A bɛ se ka na waati kɛ. O fɛnɛ bɛ se ka kɛ o. O kɔni ye idée ɲuman ye jɔnkala o ka ɲi. A Zenabu fɛnɛ bɛ Bamakɔ ne ye n kan d'a ma. Ma hali ne ka baara sɔrɔ sisan Zenabu fa ka cɛsiri ne bɛ ka baara kɛ Zenabu fa ka baara yɔrɔ de la. Ni nana ni muso furu kuma fɔ a ye a bɛ gɛlɛya dɛ. E bɛ baara kɛ Zenabu fa ka baara kɛ yɔrɔ de la. O kuma na e ye wari fusaya n'i ba ye.
Tiano ibe bara la ibe ne deme. Mais muso furu in fa fila fɛ fɛnɛ k'a lajɛ. Ni sirata kɔni jara ne. N tɛ fɛ I ka malo. Ma ɲamɛ ni seginna ka taa a bɛ ɲɛ cogo min na an b'a kɛ ten n'Ala sɔnna ma. Inshallah. I ka o kuma jara ne. Pack and Shop, sponsor officiel de votre film.